ye ngoni o ka sana aw ka favela ta doni sabula ye maw sira ka bieta do yere sira ka ta kunungo ma munu meta luluni munu meta sigaso munu meta buguni munu meta furu kajolo ani zegwa ulu do nana do fana bieta ulu nganga wuli kunungo sal fana wati mi ye moti Bamako ye o masumale do doni ka sabu ke munye sabula mobili fla o sira ka bɔ kunungo kida sira ka ka taa lajɛ n'a ko bɛ cogo min ye mobili bolilaw ye karitigiw u caman y'a yira sa k'a fɔ ko degun min kɛra segukaw fɛ yen o jatigɛ barika fɛ sa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka waleyaw falen karitigiw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma bi na ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na min ye an ka jamana dugumisɛnw ni dugubaw k'olu bila ɲɔgɔn na maaw kɔni kɛlen don ka autogares fa Bamako ya cogo min Bamako ale ni a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛ cogo min na min ye an ka marabolow fana kɔnɔna na o bɛ ten nin bɛɛ la maa dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ tɛ se ka bɔ n'u ka saga ye dugumisɛnw na ka na dugubaw kɔnɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka na selimanilaya o feere bi ko sira minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ se ka laboli kosɛbɛ o ye Bamako Segu Bamako Sikaso l'armée k'ale bɛ baara la fantɔw fana fɛ min ye Segu ka na Moti k'a kɛ sana ka di i b'a fɔ ko Segu bila ka taa se san ka taa se Jɛnɛ sirafara ma ka taa se min ye Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna ma n'i sera Moti fana min ye Seware Baɲangara ye olu siraw bɛɛ lajɛlen ko ni Ala sɔnna a ma ko baaraw bɛ sen na armée ko nin baara in a ka d'u ye maaw ka siraw ta maaw kana jɔrɔ sabula bi min ye maanifin yɛrɛ ye a ka lakana n'a ka taa ni ka segin o wulikajɔ baaraw bɛ sen na bagantigiw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ min yɛrɛ ka jugu olu ma ko bɛɛ lajɛlen na o ye tajiko ye mobiliw jɔlen don taji tɛ ka se ka sɔrɔ maa minnu bɛ bɔ yan ka taa ni baganw fana ye olu fana tɛ ka se ka taji fana sɔrɔ o la sa u y'a yira sa ko fo falen ka don kow la mɛ bi a yera k'a fɔ sira ninnu kɔni caman kan maa caman ye lafiya sɔrɔ wa dɔw bɛ ka se ka na dɔw bɛ ka se ka segin nka maanifinw yɛrɛ de ja tigɛlen don o la sa an balimakɛ n'o ye Sumala Kamara ye ale bɔra Faransi kunungo a donna segukaw fɛ yen a ye min sɔrɔ ka fɔ fala ye an ka Sumala Kamara lamɛn. Bon, an balima maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ ni ɲɔgɔn ma Sumala Kamara paritaire mais sisan kɔni an bɛ Segu Dagadon vraiment ka bɔ ka bɛɛ la rassurer maliyɛn cɛ n'a muso alhamdulilayi ne bɔra Bamako bi ka na Segu n dontɔ filɛ hɛrɛ ni baden na foyi m'an sɔrɔ an sera Kɔnɔbugu ni Zanbugu ni ɲɔgɔn cɛ jaba falen don camion dɔ falen don jaba la o camion in mɔgɔ jugu moto kelen bɛ ka moto boli kelen b'a kɔfɛ u ye bin de kɛ tasuma kɛ bin na k'o fili jaba kan forcément parantikɛ ni chauffeur ninnu bi jigi ka boli o de tun bɛ sira fɛ mais hakili sigira bi n wasara n sewara parce que an ka cɛfiri tabaw surasiw patrouille fila de bɛ sira la sisan patrouille dɔ bɛ bɔ Kɔnɔbugu ka na Segu dɔ bɛ bɔ Segu ka yɛlɛ sa ka taa Kɔnɔbugu donc olu de ye mɔgɔ ninnu nɔ minɛ sisan jaa cɛ bɛ sira cɛ ɲɛ ah non o de y'a to ne bi a laɲini aw fɛ an bɛɛ ka jɛ ka tɛgɛrɛ fɔ tonnerre d'applaudissement à nos forces armées et de sécurité jamana in b'olu de bolo bi jamana in tɔ bɛ juru kelen dɔrɔn de sanfɛ o juru kun kelen ni kun dɔ in a bɛ an bɛ an ka cɛfini tabagaw de bolo bi ala k'an kisi n'o tigɛra jamana bɛ firi donc an ka soutien b'u ye ne ye min ye ɲɛna bi a bɛ somɔgɔ sama bɔ mɔgɔ kana siran mɔgɔ jugu ninnu ka laɲini min ye mun ye e k'i miiri bani mɔgɔ fila dɔrɔn moto kan ka tasuma kɛ bin na k'a fili camion kɔnɔ olu de ne tɛmɛna ne bɛ se Zanbugu wagati min moi j'ai trouvé plus d'une centaine de véhicules car camion u jɔlen don k'olu bɛ sira ko mɔgɔ ninnu bɛ sira kan non ne bɔra yen sisan ni siranna sisan i ma jɔ d'olu ma wa donc il faut pas céder à la panique il faut pas céder à la peur u ka laɲini y'o de an ka to an ka cɛfiniw kɔ an ka to ka information bi minnu di an ka to olu kɔ an k'o respecter ala barika la n'an y'o respecter n'an ma siran an bɛ sebaaya sɔrɔ u kan an y'a sɔrɔ u kan yɛrɛ parce que ne ye min fɔ an bɛ sɔrɔ u kan jaa cɛ bɛ sira cɛ ɲɛ c'est ce que moi j'ai vu aujourd'hui maintenant leçon fila j'ai retenu ni proposition kelen bɛ fila kɛ à l'ensemble de nos compagnies de transport aw fana sera bɛn ye ten sa a ka bɛn ko kelen kan bɛn tɛ dɔwɛrɛ ye hali n'a bɛ groupe WhatsApp dɔ créer sisan toutes les compagnies de transport a bɛɛ ka mɔgɔ dɔ ka k'a kɔnɔna na pour que a ka ɲɔgɔn informer groupe kan nin incident bɛ yan nin bɛ yan nin bɛ yan aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ o bɛ baara nɔgɔya aw yɛrɛ bolo a groupe WhatsApp kɔnɔna na ou bien a groupe d'échange ou bien Telegram kɔnɔna na faama dɔ bɛ se ka don a la sisan a bɛna se par exemple ka bɔ Segu ka na Kɔnɔbugu ka na Fana yen faamaw ye chef de poste bɛɛ kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka don a la o b'a to information bɛ di à temps réel an bɛ kisi tɔɔrɔw ma aw ka minɛnw bɛ lakana jamanadenw bɛ lakana an bɛɛ bɛ lafiya i y'a faamuya bon
au kɔfɛ tuguni compagnie de transport kɔfɛ n'aw bɛnna sisan ka information partager an ka cɛfini ta bɔ halisa a bɛɛ ka fara an kan an b'u féliciter. Nous sommes fiers de nos autorités de transition. 1. Nous sommes fiers de nos forces armées et de sécurité. 2. Je suis à Ségou, je suis chez moi. Abi yake tara mina kuma mfo, c'est un gros mot. Blakoro, bina jara seka fakabi Ségou ni Bamako tika na tese. A setaye afanga tala. Voilà. Ale seka fa dorgula kata da tukono. Chefini taba bombulo, cheo bombulo, wakaji ubo lama cheo nye sasa nenyena. Hakato pima nif la pmana pour des gros mots aya fama. C'était pour donner ma part d'explication, ma part de contribution. Mani bi joni ala sona. Hakato pima sali ala Mohamed Sali. Mela ye bara da onto masade. Na ma ye sosa anafo kan sira de do de. Ye yanga jala ka o sako e bi de. Sinon nere ko vle ne kunye onzon rese ici damne. Ngai tale bi vle ne ye bara da onto ma falai. Seli hugumu konna na minye almamiye uluka tomba abefo mako limama Ligue des imams du Mali ulu ya ira saka voko minye seliba hugumu konna na ko ka nyini uka almamu bela jele fe sabula bini wati na wati yelama kololo bi selikene ni bela jele misega sigi 7h45 ka selikene sigola na abefo mako aide el ada no ka nga ke araba nata mimbe be nin kalo intle mugan ani wolo vlama samba flan mugan woro kube familial ko nyini almamu bela jele fe mi ye limama secrétaire général Gausu Sidiki menta ale de bataki ra en ma chomi achira au conseil islamique mate ministre medina ni bato kuna yachi ofana ma kwa kadu ye ukatonde bela jele ukuji ya chuka suka bela jele na mi ye beka je ka selikene sigi 7h45 minutes yasa fundeni mi mebo akop to saka noga tle kona na chomi na oye mi ye limama mao uluka bataki amete fafe falai. Denmisɛn minnu bɛ kalan na baaradege ale kalanso kɔnɔna na ne a bɛ fɔ o ma ko formation professionnelle olu yan'o yɛrɛ cɛ an bɛ taa wolomasiri tabaw fɛ yen fɔlɔ fala ye min ye armée ye ale ɲɛmaaba n'o o ye général de division Élysée Jean Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye wolomasiri tabaw ye kununko ntɛnɛn u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ Gawo marabolo la min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ damancuwɛrɛ ni gabale kɛbaw u dɔw kɔni kun dogolen no tu dɔ kɔnɔ mɔbili dɔw tun b'u bolo ani moto dɔw min ye maa tan ɲɔgɔn ko a bɛɛ lajɛlen tun bɛ pɔsu dɔ kɛrɛfɛ pɔsu min ye pɔsu de commandement ye kilomɛtiri 5 ka taa Gawo yɛrɛ ale kɔrɔnfɛn fan fɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Inteli ci sa kilomɛtiri 16 ka taa Ntaka o fanfɛla la min ye a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra baara la pewu mɔbili n'a kɔnɔminɛnw ni kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ u bolo o fanfɛlaw la armée a y'a yira sa ko a ye o wulikajɔ in kɛ yen fan fɛ halisa armée ka wulikajɔ nasiraw fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye surunwakaw fɛ yen ye bamancuwɛrɛ ni wale kabaw dagayɔrɔ dɔ tun bɛ don taara kɛ yen kununko armée ye yen fana kɔnɔna minɛnw kɛ kɛnɛmaminɛnw ye wulikajɔ ni cɛsiri o siraw fɛ sa yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na kalanko ta nasira fɛ sisan kapu ni ale ye denmisɛn minnu bɛ kalan kɛ bololabaarako ta nasira fɛ olu ka ɲɔgɔndan baaraw daminɛna kununko Bamakɔ kɔnɔna na maa 10,9 186 o de bɛ kalanden ye mun bɛna nin sɛbɛn ɲini yaasa ka se ka taa ɲɛfɛ n'o ye kapu ye min ye musolakaw ye olu ye maa 6,859 ye ɲɔgɔndan yɛrɛ bɛ ka kɛ so minnu kɔnɔ yɔrɔba minnu na sa o ye yɔrɔ 185 ye min ye maa minnu bɛ n'olu delila ka ɲɔgɔndan in kɛ ka tɛmɛ walima ni maa minnu si tɛmɛna ko kan olu bɛ taa se maa 15 511 ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɛbɛn ɲini yaasa ka se ka taa ɲɛ kalanden ninnu kan ka kiimɛ fɛn minnu kan sa a bɛ fɔ min ma ko dessin ɲɛgɛn o bɛ a la technologie bɛ a la min ye ka na i jɔ ka baara kɛ i ko k'i bɛ se yiritigɛ de la i bɛ se soudeli de la i bɛ se ampoule monter la i bɛ se ka plombier baara kɛ travaux pratiques o bɛ a la technologie générale fana bɛ a la min ye mécanique générale ye menuisier n'o ye yiri baara ye ka taa se menuisier nɛgɛlama ma ani électromécanique ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ ɲɔgɔn dan in na ka taa fara maçonniya baara kan
baaraw kurungo ka ni kurumu kɔnɔna na sa ministre bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ kalanko kunna Dr Amadou Sisavane ale y'i semo a kɔrɔ ka taa sa baaradege kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Sumaworo Kante CFP kɔrɔ Medinɛkurakaw fɛ ka ɲɛsin Omnisports Modibo Keyita ma ale taara yen kalanden minnu bɛ ɲɔgɔn da la o ye maa 530 ye maa minnu delila k'a kɛ ka tɛmɛ olu ye 428 ye ɲɔgɔndan kalanso u tilalen don o min kɔnɔ o ye 17 ye yen sa a yera k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan kan ka kɛ fɛn 5 kan mécanique générale ale ni auto plomberie ni construction métallique ni menuisier o baaraw b'o la ministre n'a ka cabinet maaw ale ni marabolo ɲɛmaaw n'o ye Bamako marabolo ɲɛmaaw ye u selen kɛnɛ kan u ye jɔnjɔn dalen kɔfɛ sa ministre donna ɲɔgɔndan so 2 kɔnɔ ka yen lajɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati min ye Amadou Sisavane a tilalen kɔ o la sa min ye enveloppe fɔlɔ ye a taar'o dayɛlɛ ɲɔgɔndan so 4nan o kɔnɔna na min ye Sumaworo Kante ale tɔgɔla kalanso in kɔnɔna na kunnafonidilaw a y'olu ka ɲininkaliw fana jaabi a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u cɛsirilen don yaasa ɲɔgɔndan minnu filɛ nin ye n'olu daminɛlen filɛ nin ye ɲinan san kɔnɔna na kiimɛliw bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na waleya minnu bɛ yen ni karamɔgɔ minnu bɛ lakɔlɔsi la olu kan ka o kɛ o ɲɛfɔra olu ye ministre Sisavane y'a jira fana k'a fɔ ko kalan de jɔyɔrɔ ka bon yiriwaliko ta nasira la k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u bɛ min dɔn k'o dɔngɔlakari u k'o jaabi di u kan'u jigira maa si ka sabula nin waati na i yɛrɛ bɛ se min na i bɛ min dɔn ɲɔgɔndan in kɛkun ye o ye yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ye dugawu don kɛ sa ko Ala ka bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ja yaasa kɛnɛ in ka maa min se min ye u ka se k'o sɔrɔ u ka se ka taa ɲɛfɛ fana kapu kɔfɛ bete tɛ de ɔhɔ fala ja i yɛrɛ walanna o anw ye Segu école régionale de kɛ anw da tun ye sɛnɛ baganmara ani jɛgɛmɔ de i b'o kɛ jagoya ni vie koyi o de tun ye Segu école régionale ye ni nana ni salati ye sa ne bɛ se k'a sɛnɛ i ɲɛna mais n bɛ se k'a dun fana dɛ fala ye n'an bɔra yen Bafulabekaw fɛ yen olu ka kalanso min bɛ yen n'o ye CAP ye ale ye mobili kura sɔrɔ Toyota 1 o taara ka d'u ma min ye Kayikaw ka académie fɛ ko yaasa u ka se k'o kɛ ka baaraw kɛ min ye Bafulabekaw ye u ko taare nin ko in na koyi sabula ɲɔgɔndanw olu kun bɔlen min filɛ nin ye mobili foyi tun t'olu bolo an kun bɛ misi ka moto de ta walima mɛtiri minnu b'an bolo ka jakarita ta kuma la an bɛ kurun yɛrɛ ta sabula bakɔfɛla kow bɛ a la donc ko mobili min nalen filɛ nin ye a bɛna ŋɔniba bɔ u sen na kuma tɛ dɛfu min natɔ don sangaw fɛ yen an b'a yira sa k'a fɔ min ye sangaw ye olu bɛ wuli ka jɔ la fala ye u tun y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko sangɛmɔ kun kan ka kɛ nka ɲɛmaw y'a yira sa ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan min ye waati kura o bolodali u na o fɔ sabula ko min bɛ jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'o o kalama o ye k'a fɔ an ye degun min sɔrɔ ni Ala sɔnna ma sangɛmɔ a don kura o na da bɛɛ lajɛlen tulo ka don nataw olu kɔnɔna na Segukaw fɛ yen maa 3 minɛna taji feere la min ye Segu polisiso premier arrondissement k'olu ye sigana maa 3 minɛ maa minnu bɛ sa ni taji kɔni feereli wanɛw don Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen Segu Angulɛmu n'o ye Segu kin dɔ ye polisilakaw kɔni y'a jira sa k'a waleya bɛ tali kɛ ɲɛmaaw ka laɲini na yaasa minnu kɛlen don ka sugufin sigi ka taa taji feere k'u boloda olu bɛɛ lajɛlen kan Segu kelen kɔnɔna na pionnier 80 olu y'u ka musɔrɔw sɔrɔ musɔrɔw an'u ka fugulaw yaasa k'a jira sa k'a fɔ ko pionnier baara k'u bɛ se k'a kɛ waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen Segu ale bɛ tali kɛ pionnier tɔgɔla don na n'o bɛ sigi sen kan mai kalo tile 13 ka kɛ ni pionnier yɛrɛ ka jɛkuluba min sigilen don an ka jamana kɔnɔ waleya in kun kan ka kɛ nka a bɔra dɔgɔkɔrɔ sabula waleya min y'an ka jamana sɔrɔ avril kalo tɛmɛnen na lakanabaliya ta na sira fɛ bɛɛ lajɛlen ye o ye min ye nin pionnier 80 ye u y'olu tɔgɔ ta ka da Sadio Kamara la ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya sangaw fɛ yen fana min ye sangaw ka cathédrale ba n'o ka Notre Dame ye ale ye seli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma min ye san finitigilakaw san dugutigilakaw san kabilatigilakaw sifiw ni musow maakɔrɔ ni denmisɛnw ka taa fara diinɛw bɛɛ lajɛlen ka olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ avril kalo hukumu ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na waleya min kɛra Katikaw fɛ yen ka taasibila ni seli kɛrɛnkɛrɛnnen sigi kerecɛnnakaw olu y'o kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma min ye u ka monseigneur ye sa ni ale Hassan Florent Kone ye
évêque min bɛ diocèse la sangaw fɛ ale kɛra dugawu kɛbaa ye seli ka ɲɛsin an ka forow bɛɛ lajɛlen ma minnu fatura ani ka dugawu don kɛ maa minnu joginna ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ fana ye basigi ni lafiya samiyaji min natɔ don o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ san kerecɛnakaw u ni bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin kɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin forow bɛɛ lajɛlen ma min ye Sadio Kamara ye ka fana ka dugawu kɛ ale fana ye kerecɛnakaw ye o baara kɛ. Conseil de sécurité n'o ye diɲɛ naani tɔgɔla tɔnba ye ale ko ko waleya min tara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 29 tile 25 k'a b'a kɔ fo k'a sɛbɛkɔrɔ kɔ waleya min don ko min ye dugu olu ka taa bi olu kan maaw da baarakɛyɔrɔ ka bi olu kan Conseil de sécurité y'a yira sa k'a fɔ ko waleya ma tɛmɛ waleya cɛjugu tɛ ka tɛmɛ nin kan wa fɔla u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin waleya in kɛ minnu ye musaka d'u ma k'u bɛɛ lajɛlen n'u nɔfɛmaw ko bamanjawale ni juguwale kabaw don ko wa k'u bɛna bila kiiri ale ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fala ye Mali ni Irisi bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na an ka minisiri 8 olu tun bɛ taama la Irisilakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Aluseni Sanu ye min ye Irisilakaw ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kuran ni jiko kunna Sergei Tifilev ale de tun bɛ u tɔgɔ la minisiriw olu ka lajɛ tun don Aluseni Sanu y'a yira sa k'a fɔ ko baara tɔnbaw kɔni taara ka ɲɛsin yɛlɛmalikow ma min ye nɛgɛsirako ta nasira fɛ sa u ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min bɛna to an ka nɛgɛsira bɛna lakurakuraya ka baaraw sigi sen kan min ye yiriwali fana ka ɲɛsin an ka baw ma baw bɛ se ka kɛ cogo min na ka duguw bila ɲɔgɔn na mobiliw fana ka olu fana ɲini sa ka na n'o ye an ka sirabaw bɛ se cogo min na ka sigi sen kan bolo bilala sɛbɛnna sɛbɛn min n'o kɛra kamasikaw fɛ olu minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fɛɛrɛ ɲumanw dɔn min ye mobilibaw ale ni donita mobilibaw olu dilanni ko hukumu kɔnɔna na min ye mobiliw ye fana k'u bɛna u tɛna dan mobiliw yɛrɛ feereli ma koyi u bɛna mobili yɛrɛ ni sogolo yɔrɔ k'o sigi an fɛ yan baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na wa min ye baara in ye fana u y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la unité d'assemblage in ale kan kana sigi Mali dugukolo kan ka kɛ ni bololabilala sɛbɛn min na ye min ye kuranko ale ni lakanako ni sɛnɛko ta nasira fɛ fana bolonɔ bilara sɛbɛnna sɛbɛn min kan ka lawaleya don nataw kɔnɔna na Aluseni Sanu ko min ye nin ko in ye a bɛɛ lajɛlen sukɔrɔma dondolo ni fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min ye o ye kuran ale ni tajiko ye taji tali ka na an fɛ yan ani ka taji bila an ka bolo kan an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ ko o don Sanu ko k'a fɔ ko an taara ko ka taa garibu palan tan k'o tɛ dɛ ko an bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ n'an se n'an damayira ye an bɛ mun san an b'olu san bɛn bɛ kɛ mun na bɛn bɛ kɛ olu la nka k'a fɔ ko Mali de taara ka t'i kun siɲɛ k'i bolo jan k'a fɔ a y'an sɔn fi sabililayi Aluseni Sanu ko k'o tɛ a ko sɛnɛko fana ta na sira fɛ bɛn kɛra ko kan engrais o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na ni sumansiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ɲinan san na engrais kan ka sigi sen kan Mali jamana kɔnɔ yaasa degun ka se ka ban o baaraw bɛ sen na min ye dugu jukɔrɔ nafako ta na sira fɛ sa k'u y'u tɛgɛ nɔ don sɛbɛnna sɛbɛn min n'o ye memorandum min ye min bɛna sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ Irisilakaw ka sanubɔjɛkulu min bɛ yen n'o ye Rosso Joliya ye ale bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sa Mali dugu jukɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen sa olu bɛ se ka lakodɔn ni sɛbɛnba min ye k'o sɛbɛn sigi sen kan nin waleya ninnu si ma kɛ kalanko kɔ kalan fana donnen don ba la Aluseni Sanu ka laseliw senfɛ min y'an ka sanayɛlɛ kalanso maaw ye olu dɔw kan ka taa kalan kɛ maa 10 kun fɔlɔ taara sabula maa 50 don san o san 10 bɛ taa yaasa an yɛrɛ ka se ka dɔnniyaw sɔrɔ satellite kow la min ye subahana mansin kow la ka bɔlɔlɔ fana sanfɛ baaraw k'olu sigi sen kan ko n'o y'a sɔrɔ waati tɔw la ani Irisika kuma fanba tun bɛ tali kɛ lakanako ni sɔrɔsiminanko la sen ta taara yiriwaliw siraw fɛ nɛgɛsira jago kɛcogo sanu feere ni bayɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ senna cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali k'a mago bɛ taji ale terima na ani kuranminɛnw n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa hiji kɛnɛ kan an ka hijitala minnu bɛ Maka nin waati in na maa laban minnu tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka hijidenw na n'olu tun bɛ Mɛdinakaw fɛ yen olu fana bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa Maka sabula ko kuncɛyɔrɔ ye Maka de ye an bɛ segin ka taa sisan an bɛ taa Maka sisan min ye Ibrahima Jawara ye ale ye min sɔrɔ o ko la k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An balima cɛ ani muso assalamu alaikum bi ye lundi ye le 18 mai 2026 majinɛsigi nin y'o bannen sa Makansigi an bɛn'o daminɛ an ka dernier vol hijiden labanw olu sera yan bi wula in na lundi le 18 mai 2026 an balimaw 18 waati bisi nana alhamdulilahi
délégué général Dr Abdul Fattah Sise a n'a ka jama k'u kunbɛn alhamdulillah. Alhamdulillah, an bɛ se k'a fɔ ko vraiment Madinasigi sisan kɔni vraiment a nɔgɔyara. Alhamdulillah, hijiden bɛɛ bɔra Medine sisan. Voilà, bɛ sira la ka na minnu mana fana u bɛ sira la ka na. Sisan carte fila dɔrɔn de tora. An bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na alhamdulillah Madinasigi nɔgɔyara. Makasigi min daminɛna depuis semaine kelen. Voilà, o de bɛna continuer inchallah. Voilà, fo ka taa se don min na dimanche don wula fɛ ka don ka dugu ye lundi la inchallah an bɛna mina tagali daminɛ. Donc baaraw bɛ kɔni alhamdulillah o bɛ ka bɔ a sira fɛ. Voilà, gɛlɛya foyi ma sɔrɔ baara foyi la. An balimaw k'a daminɛ vol 1 fo vol 6 a mɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ya alhamdulilahi an bɛ dugawu don kɛ magansigi min k'a fɔ n'an bɛna daminɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye alhamdulilahi rabil alamin an balima silamɛw premier vol olu kɔni bɛ yan a mɛnna nka nin y'a laban ye bi gouvernement ka maa si tɛ Madina nin waati in na a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maka alhamdulillah. An bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na an ka hidenw bɛ Maka sɔrɔ voilà fo n'a sɔrɔ carte fila min fana u fana donna Maka kɔnɔ déjà ka ban voilà u bɛna taa ka umra kɛ n'u tilala u fana ka to yen k'u ka seliw n'u ka bateau kɛ yani Mina cɛ n'Ala sɔnna inchallah. Voilà, makasigi kɔni alhamdulillah a daminɛna hɛrɛ la a bɛ ka continuer hɛrɛ la hijidenw bɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la voilà an ka hôtel ba in kɔnɔ hôtel in fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ voilà hijiden mɔgɔ tɛ foyi la hôtel kɔfɛ voilà misiri b'a kɔnɔ n'i b'a fɛ ka seli haram fana fɛ i bɛ i da ye dɔrɔn i ka bɔ dɔrɔn voilà a bɛ sira ba kan a b'a fɔ ko Chara Ibrahim Khalil Mismala voilà hôtel in ɲɛsinnen dɔ ma donc tout droit de dɔ i bɛ taa voilà n'i y'a jateminɛ hôtel in fana kɔnɔ fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ voilà yɔrɔ bɛ yen u bɛ se ka sigi ka olu yɛrɛ lafiya voilà dɔgɔtɔrɔsow b'a kɔnɔ mobili jɔ yɔrɔw b'a kɔnɔ tobili yɛrɛ a bɛ kɛ hôtel yɛrɛ kɔnɔ dumuni fana restauration bɛ kɛ yɔrɔ kɔnɔ misiriba bɛ hôtel kɔnɔ donc vraiment yɔrɔ fɛrɛlen don hijiden bɛ se ka bateau bɛɛ kɛ ka sigi bɛɛ kɛ lafiya kɔnɔ voilà k'a sɔrɔ a ma degun yɔrɔ si la. O tuma hijidenw u bɛna sabati hôtel la ka bɔ hôtel la ka taa alikaba la ka bɔ hôtel la ka taa alikaba la fo nin kalo in tile 8 seliba kalo tile 8 an bɛ sɔrɔ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'an kunda ka taa Mina inchallahu nka sisan kɔni foyi tɛ ni bato tɛ ka taa alikaba la ka segin ka na hôtel la o de bɛ nin waati na inchallahu seliba kalo tile 8 sɔgɔma an bɛ minɛn fara ɲɔgɔn kan k'an kunda ka taa Mina inchallah. Vraiment u k'u hakili to kosɛbɛ u ka nusuko la parce que i tɛ se ka foyi kɛ kuma kɔnɔ bi ni nusuko t'i la voilà o ye voilà u ka hakili to u ka nusuko la nusuko ye carte ye n'i tɛ se ka foyi kɛ i tɛ se ka don hali haram yɛrɛ kɔrɔ ni nusuko ye i tɛ se ka taa ka umra kɛ i tɛ se ka taa Mina ni nusuko t'i bolo donc nusuko in a nafa ka bon kosɛbɛ a nafa ba bɛ hijiden yɛrɛ de kan fɔlɔ parce que n'i ma voilà ni nusuko t'i bolo i bɛ se ka degun i bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ yanni u ka dɔn k'a fɔ ko i ye hijiden ye visa b'i bolo. An balimaw an b'aw fo ni ka waleɲumandɔn o tuma nin y'an ka bisi laban nalen sa ka bɔ Madinɛsigi banna magansigi nin y'a daminɛ alhamdulilahi rabil alamin an bɛ dugawu don kɛ magansigi bɛ k'a fɔ n'an bɛna daminɛ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la an b'aw fo ni ka waleɲumandɔn Ibrahim Jawara ka b'an ka nin hôtel ba in na wasalamu alaikum. Ayiwa halisa hiji kɛnɛ kan min ye agent Sherifula ye n'o ye Sherifu Usumani Madani Hayidara ka agence ye hijiden minnu bɛ tulu ka hukumu kɔnɔna na k'olu ye batoba kɛ ka kuranɛ jigi kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Ibrahim Jawara a taara o kɛnɛ fana kan an ka jɛ ka o kow lajɛ. An balima silamɛw silamɛ ka kɛlɛkɛmina o de ye dugawu ye o de y'a to Makan bi lundi doyaba in na le 18 mai 2026 agent Sherifula u ye kuranɛ kalanba labɛn an balimaw Maka yan n'u ka hôtel la laɲini kelen pewu ka dugawu don kɛ Mali ye Mali bɛ lahala min na ala k'a yɛlɛma an balimaw nin kuranɛ kalanba in yɛrɛ a Sheikh Sharif Usumani Madani Hayidara ale de a ɲini u fɛ u ka jama fara ɲɔgɔn kan Maka alikaba kɛrɛfɛ ka kuranɛ kalan ka dugawu don kɛ Mali ye ala ka Mali tanga ala ka Mali jidi Mali bɛ gɛlɛya min na ala k'a bɛɛ ban pewu an y'o kuranɛ kalan de kɛ bi an balimaw safo jiginnen Sherifula ka ni hôtel ba in na alhamdulillah. Mais a bɛɛ kɛra ala ɲɛna nin bɛɛ kɛ ni ala le ɲɛna se tɛ Mali ye mais se tigi ala le di dɛ se tɛ farafinna ye mais se tigi bɛ ala di faso gɛrɛ tɛ n bolo Mali le n bolo dɛ ni Mali o bɔra n bolo n b'a kɛ di ni Mali bɔra n bolo n di n sigiyɔrɔ jɔn
o le hami ye ne la. an balimaw nin kɛmɛ laada ye koyi san o san a sheikh a sharif usman madani haidara a b'a ɲini a ka jama fɛ ajan sherifu la kabi madinɛ makan u ka tawafuw kɛ u ka kuranɛw kalan ka duwawu kɛ mali ye san o san u bɛ nin baara in kɛ alhamdulilayi o tuma an ka belebele yɛrɛ haut conseil islamique président a sheikh a sharif usman madani haidara i ni ce ni baraji i ka nin hakilinaba in na. An ye kuranɛ kalan kɛ yan nɔ su in na an y'a kɛ jamana de ala bɛ se ka jamana suma jamana basigi vraiment mali ye ala ka bɔ bolo la janfa ni fɛn min ɲɛsin b'a ma ala ka mali bɔ o la a dabali jugu tigɛlen ala ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ka faama minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka dabali tigɛ pour que jamana in ka se ka basigi yarabi ala ka o dabali ninnu ɲɛ jamana kɔnɔdenw fana ala ka hakili ɲuman d'u ma mun kosɔn cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ bɛ se ka kɛ ko in kɔnɔna na ayiwa jolibɔn bɛ jamana in kɔnɔ degun minnu b'a kɔnɔ o bɛ se ka bɔ cogo min na an ye kuranɛ kalan in kɛ o de kama. an balimaw agent sherifu la ale agence ba ye u bɛna ni maa caman de hiji la alhamdulilahi u ka hijidenw u bɛ yan baasi foyi t'u la an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn. foyi tɛ an bolo fo n'a kɛra ala wele an ye maliyɛn de an mana kɛ fɛn o fɛn an ye maliyɛn de o la fasoden ɲuman bɛɛ ka ala deli ye i faso ka se ka kolo suma bɛɛ ni basigi ka se ka na i ka jamana kɔnɔ o la an mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'an jija an ka dugawu kɛ an faso ye o de sababuya la ka an to makan jamana kan yan depuis madina an karamɔgɔ y'a ɲini an fɛ seydi sherif usman madani hayidara ko ka dugawu kɛ jamana in ye an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la hɔrɔma yɔrɔ o yɔrɔ la an ka mali fɔlɔ de fɔ ala ye ala ka sɔn ka se ka bɛn ni basigi na jamana in kɔnɔ cogoya min na bon o la an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye toujours an ma ɲinɛ a kɔ dɛ an tɛ ɲinɛ fana ka tila k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye i mana ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ jamana o jamana kan dugawu kɛ i faso ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a ma nɔgɔn dɛ an bɛ ala de deli an faso ala k'a kolo suma ala ka bɛn don mali kɔnɔ. an balima asilamɛw walahi maliyɛn b'a ka jamana fɛ kabi an nana madinɛ makan bɛɛ kumakan ye jamana de alhamdulillah an ɲɛ b'a la nin waati in na bato bɛ sen na nka ka waati dɔ sugandi ka sigi ka kuranɛ kalan ka dilayilu kalan k'a jigi siɲɛ caman walahi o ye jamana kanu de hubbul watani minal iman agent shirifula cɛ ani muso aw ni cɛ aw ni bagaji. conseil ɲɛmɔgɔba silamɛw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ mali la ale ka laɲini san o san n'a nana a b'a fɔ an ye an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an faso ye k'a sɔrɔ hali nin tɛ k'a sɔrɔ hali nin mankan in ma na o y'a ka laada ye salo yɛrɛ a sira dɔ a ko an ma an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wuli sisan an ka taa alikaba la an ka taa tawafu kɛ jamana in ye donc o sira kelen an bɛ o de kan an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka suma jamana ye ala ka basigi degun ni tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ala k'o bɔ a kɔnɔ. ayiwa alhamdulilah an balima silamɛ an b'aw fo ni ka waliman dɔn nin tun ye anw ye agence fila la ka na kuranɛ kalanba in kɛnɛ kan alhamdulilayi an bɛ dugawu dun u ye kuranɛ min k'a la ala ka minɛ mali ala ka mali sabati ala ka mali banba ala ka mali jibi ibrahim jawa ka bɔ agence fila la makan wasalamu alaikum. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wɔlɔfɔw fɛ fala ye sinaya kɛlɛ ale bɛna kɛ muso dɔ n'a cɛ sata ye u ka dugu min bɛ n'o ye Ɔrɔsibito ye yirala sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ga dɔ kɔnɔna na kamalen dɔ ale furulen dɔ muso fila ma min ye muso filanan ye a na kɛ o ni fɔlɔ karila ɲɔgɔn na nka sosi o tun bɛ filanan fɛ yen ale taara o ni cɛ dalen sɔrɔ dɔrɔn ka sin ka jikala suru kan ka i kɔ don n'a yɛrɛ ye cɛ ale ni muso fɔlɔ filanan in olu kɔni joginna kosɛbɛ u y'u cɛ ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la maa t'a dɔn n'a sɔrɔ u bɛna balo walima n'u bɛna kɛ cogo min ye muso dɔ in ye a minɛna gendarmelakaw fɛ fala ye a ko ko a bɛ kuma ɲɛfɔ yɔrɔ min a yɛrɛ kirinna wɔlɔfɔw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa nizeriya ni amerikɛnw ka bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka ɲɛsin bamananjawale ni ɲɔgɔnwalekɛbaw ma sa u y'a yira sa k'u ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 15 na tile 16 Nigeria bamanci jɛkulu ɲɛbaa dɔ bɛ yen n'o ye Abu Bilal al-Minuki ye
k'u ye ale bɔ baara la pewu wulikajɔ senfɛ lamɛrikɛnw ale ni nizeriyakaw min ye ni maa kofɔlen ye k'a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Boko Haram ka dagaw olu kɔnɔna na waliya in kɔni kɛra bolodi ɲɔgɔnma na bolodi ɲɔgɔnma min tɛmɛna Amerikɛnw ka sɔrɔsiw minnu bɛ bi bi in na nizeriyakaw fɛ yen ale ni États-Unis sɔrɔsiw wa min ye Nizeriya wolomasiri ta o y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Pamansawlen Yowale Kaba kɔni u digili donnen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la Cap-Verdkaw fɛ yen fanga sinamatɔnw olu ye se sɔrɔ wasaden kalata senfɛ 100 siradala wulila k'u jɔ ni 46 ye 78 o de kun kimɛliw kɛra kalata jaabi la min ye kalata tɔw jaabi tɔw bɛɛ lajɛlen ka bɔ maa min bɛ sa n'o ye fanga ŋwaradabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye Francisco Cavallo ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye se sɔrɔ wa olu tɛ se ka bati tuguni n'Ala sɔnna ma min ye premier ministre jɔyɔrɔ o bɛna d'ale ma a bɛna bila Ulises Karia Silva nɔ na o min yɛrɛ tun bɛ jamana ɲɛmaaya la nin y'a san 10 ye Keniyakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra sifinw fɛ ale ni mɔbilibolilaw k'a yira sa k'a fɔ ko taji sɔngɔ a yɛlɛla kojugu min ye nin waleya in ye denmisɛnw olu kɔni filɛ aw tɛ taji sɔrɔ aw bɛ taji kɛ bidɔn na ka pinɛ jeni o fila bɛ sɔrɔ cogo di aw ko taji ko gɛlɛya bɛ yen a fala ye nin ma nɔgɔn dɛ nka ko ɲɛmaaw ko k'u k'u mada ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la ko sabula taji gɛlɛya ko diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen don Amerikɛnw ka président ale tun ye yamaruya di min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa k'a yira sa a ka maaw la ni o ye Peter X ye k'a yira o la jɛkulu minnu bɛ yen fana n'o ye wolomasiri tabaw ka dagatigiw ye k'a yira olu fana na min ye général Daniel Kani k'a fɔ ale fana ɲɛna ale min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye k'u labɛn u ka marifaw sɔnsɔn u ka minɛnw labɛn u ka hélicow labɛn u ka min ye u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn k'u ni Iran bɛ ka kuma min kɛ ni bɛn ma sɔrɔ k'u bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ale ma Irankaw y'a yira kununko k'u ye sɛbɛnkura bɔ sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko Detroit Dormuz olu kɔni bɛna yamaruya b'u bolo ka baara kɛ a la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw taji sanni ni taji feereli diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kabla kabi kɛlɛ in daminɛna olu de kɔni sago bɛ tajiko la min ye Detroit Dormuz kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don diɲɛ segin naani tɔgɔ la n'o bɛ kɛnɛyako kunna ale y'a ka lajɛ belebeleba daminɛ lajɛ in daminɛli senfɛ sa u y'a yira sa ko kamanagan bɛ u la Ebola ko ale sɔrɔla République démocratique Congo kaw fɛ yen ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa ko in bɛ se ka kunbɛn cogo min ɲinɛ kinda bana ale ni toto kinda bana fana n'o ye antivirus ye k'o fana labɛn ka sigi sen kan o fana kana ɲɛ sɔrɔ Sénégalikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen n'o bɛ kɛ sa n'a fɔ ma ko Besoker san 2026 k'a yirala sa k'a fɔ ko kɔni farafinna ta k'o ka taa kɛ Sénégalikaw fɛ yen kafu ale ye o di u ma yaasa Sénégal yɛrɛ bɛ se k'i jeniyɔrɔ fin cogo min na nka min ye jɛrɛ in ye Sénégal de la k'a ta siɲɛ 15 siɲɛ 5 ka tugu ɲɔgɔn kɔ wa o kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye u ka tali laban o kɛra Egyptekaw fɛ yen san 2024 an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ko na sira fɛ sa an bɛ segin ka na so n'an nana so Mali Fédération président ba n'o ye Muazu Baba Sise ye a n'a ka dankan n'o o ye Basala Touré kɔkɛ olu tun bɛ taama la Faransikaw fɛ yen kununko ntɛnɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnamabaw fila in ye sa u ni an ka ndolatila minnu bɛ Faransikaw fɛ yen n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye dɔw nana ɲɛŋwɛ u ka sigi ka kuma kɛ Amari Traoré bɛ o la kapitɛni n'o ye Dudu Ayidara ye Amadu Ayidara Dudu ale bɛ o la Nɛnɛ Dorgelesi ka taa se Mamadu Sangare ma Kamori Dunbiya olu tun b'a kɛnɛ kan maa minnu y'u t'u ka jamanaw la k'u sen don baabu in na sa o kɛra Jigi Jara ye ale tun b'o la Mamadu Samasa fana y'i to a ka dugu la ka bɔlɔlɔ sira ta i n'a fɔ Alu Jeng Lasana Sirayogo Lasana Kulubali Mohamed Kamara Samaso ale fana y'o ɲɔgɔnna kɛ ale min ye manager général ye Muazu y'a yirula sa k'a fɔ ko a n'a ka dankan nakun ye ka na ɲɛfɔli k'u ye olu ye baara ta nin y'a kalo kelen ye min ye comité exécutif kura ye a kan ka baara min kɛ ndolatilaw k'u sen bɛ a la Mali farikolo ɲɛnajɛ ka ni kura sɔrɔ ka taa cogo kura sɔrɔ min ye sɛgɛw ye n'o a bɛ fɔ ma ko équipe senior Falaye ko fo ɲɛda ka ɲɛ o ka kɛ yɔrɔ ɲɛnama ye misali bɛ se ka ta min kan comité exécutif kɔni y'a yira sa ko ale ka farikolo ɲɛnajɛ yɛlɛmali n'a ɲɛni n'a baara kɛcogo ɲuman o tɛ se ka taa ndolatila ninnu kɔ fiyewu yɛlɛma minnu bɛna don u ka baara la u y'o ɲɛf'u ɲɛna jɛlenya ni tilennenya ani boloɲɔgɔnma ka baara kɛ u y'o fɔ min ye a ka conseil fana ye
taama in senfɛ n'o ye Mohamed Lamini Sisoko n'an b'a wele ko Momo a n'o fana ye ɲɔgɔn ye. Momo o ka sɛbɛn lakodɔn sɛbɛn dira a ma k'a yira sa k'a fɔ Mali kɔni tɔgɔla sa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ale de y'u ka kumalatigi ye o hukumu kɔnɔna na min ye Conseil international ye. A ka baaraw kan ka kɛ cogo min, a ka wulikajɔ kan ka kɛ cogo min, musaka min kan ka sara a ye k'u bɛna o dantigɛ don nataw la. Nin jɛrɛ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye comité exécutif fɛ yaasa nɔgɔ kana to kuma na fɛnw ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i ta ni bila dɔn min ye don nataw la baaraw ka se ka sigi sen kan. Kɛnɛ kan ndolatilaw y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ baara la Falaye sabula u ka biokow k'a kuma ka ca n'u nana fana u bɛ baara kɛ cogo min na o fana kuma ka ca dege karamɔgɔ ani joueurs cɛko kumaw fana bɛ a la min ye équipe yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛnna o kan ko ka falen don olu kow la yaasa yɛlɛma bɛ se ka kɛ. Muazu ko k'u k'a to entraîneur kura ka na ni entraîneur kura nana a kan ka baara kɛ cogo min o na fɔ a ye ani joueurs ninnu kɔni bɛnna o kan. Sɛbɛn ale fa sirila maa min fɛ o secrétaire général Sidibekayi Magasa Fransikaw olu fɛ yen. Nin bɛ dan sigi sa an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira Falaye Keita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.